أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر parti Mali kanu militantu ana militant aka foli do an ka san kura ye n'o ye 2021 san min banna n'o ye 2020 aya o banni ani san kura daminɛ n ko n bɛ bɔ bi ka na foli d'aw ma ka kanbɛn d'aw ma walisa a k'a dɔn k'a fɔ président ani a ka congrès an kan ka comme d'habitude ka meilleur vœu souhaiter aw ye n'i y'a ye an ye bi sɔrɔ k'a sɔrɔ meilleur vœu ma se ka kɛ hakili la an ye dɔgɔkun kelen kɛ san yɛlɛma in kɔnɔ n'o ye o ye an yɛrɛw kɔrɔkɛba n'o ye URD président ye n'o y'an collègue ye n'o tun banna an ye dɔgɔkun laban in an y'o kɛ o ka janaja la ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ sumaya ala ka yen fisamaya a y'an ko kiti min ala m'o nɔgɔya an bɛ taa jɛ min ala m'o nɔgɔya militante et militant du parti Mali kanu année 2020 n hakili la an y'olu ka parti cɛba caman ani musoba caman olu ntanyana n tɛ fɛ ka don kuma in fo n ka tasi bila k'u ye ka dugawu k'u ye ala k'u dayɔrɔ sumaya an bɛ taa jɛ min na ala m'o nɔgɔya ala k'an bɛɛ lajɛlen mɛn ka sarakati b'u ye yarabi militanti minnu bɛ Mali kɔnɔ militant ninnu ni militanti minnu bɛ extérieur la n'an b'olu wele o diaspora a bɛɛ ka foli bi yan san kura min b'a la ka na yarabi ala k'a k'an ma hɛrɛ ye ala k'an k'an ma kɛnɛya ye san kura min b'a la ka na a bɛna an bɛ baara min na san min kɔnɔ o ye coronavirus hukumu ye n b'a ɲini aw fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi coronavirus in tɔɔrɔ ma i bɛ Mali la i bɛ Mali kɔ kan n b'a ɲini cɛ ni muso fɛ mesure barrière geste barrière bɛɛ k'i hakili to la walasa ka se ka bana in kɛlɛ bana in ka ban 2020-21 an ka se ka an ka diɲɛlatigɛ an ka développement an ka se k'o baara kɔnɔ militantu ni militant parti Mali kanu n ko n tɛ se ka don kuma in na fo n ka yafa ɲini kɔfɛ yafa ɲini bɛ kɛ hukumu min na parce que a bɛɛ y'a ye k'a fɔ an ka san min tɛmɛna n'o ye année 2020 ye jamana yɛrɛ situation politique a tun ɲagaminen don o ɲagami y'a to an yɛrɛ minnu ye parti Mali kanu ye an ma se k'an yɛrɛ sɔrɔ ka se ka an ka congrès min tun kan ka kɛ a n'a assemblée ka se ka bureau kura sigi jamana kɔnɔ o ma se ka kɛ wa a yɛrɛ y'a ye an tilala k'an yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ min n'o abutira ka kɛ M5 ye ka se ka fanga ɲɛmaa minnu tun b'an kunna o kuma k'olu ka fanga k'o bila kɛrɛfɛ walasa Mali kura ka se ka na ka jamana baara malidenw hakili la n bɛ fɛ ka yafa ɲini k'aw fɛ an ma se k'o baara minnu kɛ 2020 kɔnɔ o baara in n b'a ɲini aw fɛ ala k'a nɔgɔya an ye 2021 an hakililaw la a tɛna mɛn bilen ni pandémie sera ka nɔgɔya an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an k'o congrès sigi walasa bureau exécutif ka baara continuer an ka hakililaw la ka taa bɛn député sigiw ma ka taa bɛn président sigiw ma ka taa bɛn maire sigiw ma walasa parti Mali kanu a ka mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ o baara ninnu kan n bɛ fɛ k'o fɔ aw ye parce que an bɛ année min kɔnɔ transition de b'an da la n bɛ welewelekan kɛ ka se transition dirigeant ma u k'a dɔn k'a fɔ transition ye fanga ɲɛbila min ye u kan ka baara in de kɛ ni sɛbɛ ye ka baara kɛ ni hakili ye ka baara kɛ ni tilennenya ye walasa transition in bɛ se ka laban ni élection présidentielle min bɛna kɛ transition laban na ka se ka président sigi Mali kunna président min n'an b'a wele président démocratiquement élu o baara ninnu se ka kɛ cogoya si ma fɔ transition ka se ka kɛ ni sariya dɔw ye o sariyaw ye fichier électoral ye fichier électoral ka se ka dilan maliyɛnw sago la maliden fɛn fɛn n'i ye 18 ans sɔrɔ i k'i yɛrɛ ye élection kɔnɔ i kɛra Mali la o i kɛra kɔfɛ o baaraw bɛɛ de kan ka kɛ ka ban filanan ye jumɛn ye ka se ka sécurité
Maliens ka sécurité an'u ka biens ka sécurité ko assurer Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan walasa ni transition ban tuma min Maliens ka se ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa voter élection présidentielle la ka mɔgɔ min y'u hakilila ye o bɛɛ kan ka kɛ ka bɛn kɔnɔ ka kɛ tilennenya kɔnɔ ka kɛ sariyaw kɔnɔ an b'a ɲini transition faamaw fɛ u k'u jija baara in ka kɛ n'o ye o transition mana ban n b'a ɲini parti mɔgɔw fɛ an ka militants ni militantes hali bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara daminɛ réunion bɛna daminɛ n'o réunion daminɛna mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa congrès min bɛ se ka an ka bureau kura sigi ani an ka parti mɔgɔ kuraw sigi donc o congrès ka se ka kɛ hakilila la donc n bɛ fɛ ka kuma ɲɛbila minnu fɔ ye san kura in daminɛ na o de ye nin ye yarabi ala ka k'an ma hɛrɛ ye ala ka k'an ma kɛnɛya ye ala ka k'an n'an ka denbayaw ma hɛrɛ ye ala ka k'an n'an ka denbayaw ma kɛnɛya ye an bɛ sira fɛn fɛn ye ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi o ma an ka militantes minnu bi jamana kɔ kan n'u b'a wele ko diaspora yarabi an b'aw ɲini ala fɛ a bɛ baara min na yen nɔ an b'a dogo n y'a dɔn corona ye dɔɔnin kɛ aw ka baaraw la ka dɔɔnin bɔ aw ka économiw la yarabi ala ka san ye ala ka kɛ diaspora mɔgɔw ma hɛrɛ ye ala ka k'u ma kɛnɛya ye yarabi san min daminɛtɔ filɛ nin ye yarabi san ye ala ka k'an ma hɛrɛ ye ala ka k'an ma kɛnɛya ye ala k'an ma sigi ye ka se ka ɲɔgɔn faamu jamana taabolo kan ka se ka ɲɔgɔn faamu parti taabolo kan ka se ka ɲɔgɔn faamu an yɛrɛw ka développement taabolo kan n bɛ fɛ hali bi ka yafa ɲini kɛ mɔgɔw fɛ yafa ɲini min an tɛ se ka taa n'o tɛ yafa ɲini n b'a ɲini o fɛ a ka yafa ma a ka yafa parti mɔgɔw ma a ka yafa président ma parce que waatiw kɛra waati minnu vraiment an ma se ka sigi ka foli kɛ fɔ ɲuman ko sigikafɔ de ye damu ye n'o damu ma se ka kɛ vraiment yafa ɲini ka kɛ vraiment an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka san wɛrɛ jira an na san wɛrɛ ala ka jira an na kɛnɛya la ala ka jira an na si la ala ka jira an na sababu ɲuman caman na an bɛ siran fɛn fɛn ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma an n'an ka denbayaw an n'an musow n'an denw an n'an balimaw minnu bɛ mali kɔ kan minnu bɛ mali kɔnɔ a ka foli bɛ yan nɔ hakɛto min na salawu salam merci pour tout.